Baro sera metiro dema neba. Kole karamongo aye wuli. Baro sera metiro ma neba. Kole karamongo lo aye wuli. Monsieur Sandogo. Monsieur Sandogo. Kenekan. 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 La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oh, never look. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oh, never look. Ke bemi, ke duma bemi. Il est où? Oh, il est là. Il est là. Ni kadinye de. Ke duma teva akadinye de. Saba ben latia. Orange monnaie tege do. C'est lui. Transfert d'argent. Mais c'est Sandogo akabaro flé. Niye ministre ye fika kala. Iye docteur ye fika kala. Niye député ye fika kala. Et kera président ye fika kala duniana. Oh ne balofo. E kora kalamolo ne balo barigada. Kolo karamolo ne balo barigada. Oh, iye karamo ye fika kala. Iye ministre ye ibe kala nindeke. Iye député ye ile be kala nindeke. Oh, ne balo fo kolo karamo ay sabale. Nyata bona figiya min kamanga na figiya tumasera ayokulo malo. La misa neka na figiya na fodondo. Monsieur Sandogo. Alo de te metero yewa. Alo de te donner ya yelema de sono kunawa. Ekole metiri ibi faria ngete juguya. Malien na ne seria juguni doye pour les droits des enfants. Aunga sigidala très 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 dangereux. Ça pour avec que ça va être la mort bampeu. La mort banabaso. La mort de sur école solatu. Ni la mort banaso. Ate sera école solatu. Nama sera école sola la mort be kemitu. Akelera. Fola ne ton kuma ne ten fe. Nama mena tara école sola ne maître kuma na fe akubato. Nga ni maître bolo sera demi ma o fa be wuli ka yoro bela jele ke ma gae. Ne solomana ko mais c'est ça no. Ni mi ma kalanke aya corriger ka corriger ka corriger. Akana juguya manga ay fariano. Sabu nama ke abanga jugu sege ko ne ba to ka bo sege ko made. Ma munu mba kuma foro olu te debeseno nyeta afa. Ne solomana ko maso. Nimi ya unyinika aya fogo ne ba solomana de côté.
a ye denmisɛnw kalan a y'u corriger ni min bana a y'a corriger aw kana juguya dɛ farinya sabu juguya ni farinya tɛ kelen ye dɔnkili nin wuli kun tɛ foyi si ye ni nin kuma in dɔrɔn tɛ sabu ne bɛ fɛ k'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen k'a mɛn k'a fɔ ne de y'a fɔ ten nin maître ma écoleden corriger jɔn b'a corriger sabu fɛn min ye ne Solomana kamana gan n'i ye fɛn o fɛn fɔ écoleden ɲɛna surtout à élève i b'a mɛn ko ce sont les histoires maître mana fɛn min fɔ écoleden ye a b'a fɔ k'o de ye tiɲɛ ye nka so kɔnɔna ye min fɔ a ye a b'a fɔ k'o ye histoire ye a kɛra baara ye dɛ n'a nana fɔ to ko école maître fana tɛ den corriger kalan bɛ kɛ cogo di ma sɔn a ye nin ko in lajɛ a y'a fɔ an ka directeur ye a y'a fɔ directeur ye ko ne ko a ka denmisɛnw kalan n'a ma denmisɛnw kalan a bɛ dugu segin kɔ n'a ma denmisɛnw corriger a bɛ kalan segin kɔ n'a ma an ka denmisɛnw kalan a bɛ dugu ɲɛta ka nɔgɔ kalan ma sabati denmisɛnw tɛ sɛnɛ kɛra ekɔliso wa kɛrɛbɛ tɛ kalan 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 ma kila fɔlɔ dɛ jeliba dɔɔni fɛn min yɛrɛ ye ko bɛɛ lajɛlen ba pewu sanni i ka ci fɔ i ka denmisɛnninw ye du kɔnɔ a bila ka taa bila Facebook kan bɛɛ lajɛlen b'a ye a kɛra baara ye dɛ écoleden bɛ écoliso kɔnɔ écouteur b'a tulo la n'a bɔra a bɛ téléphone ka Facebook kan leçon min dira ma a ɲinɛna o kɔ pewu o fana ye ko wɛrɛ tugu solo o fana ko wɛrɛ dɛ problème fara problème kan a ko bɛ ɲɛnabɔ n'an bɛnna a ko bɛ ɲɛnabɔ n'an ye ɲɔgɔn faamu a ko bɛ ɲɛnabɔ école maître yo an ka denmisɛnw kalan o sabu n'i ye débuté i ye kalan kɛ i ye ministre ye i ye kalan kɛ hali n'i ye alimami ye i ye kalan kɛ i ye o maître le yo an jɛnɛ bɔra a fɔ sanɔgɔ sanɔgɔ ani manɔgɔ solo olu tɛ kelen sanɔgɔ bɛ yen manɔgɔ bɛ yen solo ne y'a sɔrɔ directeur ale ma kɛ manɔgɔ ye ale kɛra sanɔgɔ de ye sanɔgɔ dugure tanba sanɔgɔ manɛmɔri jana kana manɛmɔri ture kana manɛmɔri pete kana manɛmɔri sanɔgɔ l'homme de parole l'homme de confiance nka i b'a fɔ Nana Kulubali ye Solongolo mɔden ni Babrangolo mɔden Kuya Siga ani Kuya Mamuru Madamu Tarawele i b'a fɔ Nana ye Dandriso ko ka Nana Nebo ko ka Nana Solo ka Nana ko ne jeli Usman fana ko ne mako bɛ wagasi tafe saba la a ka kesu kɔnɔ Nana o t'an tila ɲɔgɔn koyi Nana i b'a fɔ Nana ko ne mako bɛ wagasi tafe saba la parce que n b'a dɔn ɲɛbɛrɛ ma bo kɛ Nana ka walisi la parce que hɔrɔnmuso ni ɲɛbɛrɛ bo kɛ ka walisi kɔnɔ tɛ se ka fini di maa ma namu solo su n b'a dɔn hali ne m'a sara solo b'a sara ne ba maître le yo dunu ye kalanso ye ne ba maître le yo dunu ye baraso ye an tora tɛ o ne b'a lo fo aw ne timinandiya o ne b'a lo fo aw ne timinandiya aw ne koso minɛ ani kuma caman lamɛn baba solo directeur ko ɲinan kɔni san banna nka san wɛrɛ école wuli e ka denmisɛnw o tɛ kaye san o tɛ biki san
lakɛrɛ kuma tɛ ko k'o lase i ma o de Ala sago sago tɛgɛrɛni